Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Nin ye aw ka kunnafoliw ye bamanankan na. Alamɛbaaw ani yantuma a y'aw bisimila bunadamadenya ani yiriwa rajoso HDFM donkebaru kɛnɛ kana na bi kibaruyaw la bakurubaw la an bena kuma an ka jamana cɛmancɛ fanga ma ɲɛma a ye wulikajɔ sabati ni ka jibondo 2 di senukaw ma an na kumaw kan bidonbaru kɔnɔ ni o tɛmɛna ka bɔ yen bana minnu ni olu kɛlɛ don bolo kɔfɛ fɛn ye min ye tilebɔ jamanaw la olu don ɲɛnamaya ko duruna o kɔni kɛnɛ sigira jamana in kɔnɔ min ɲɛmaya kun bɛ an ka jamana kɛnɛyako minisiri bolo an na kumaw fana kan bidonbaru kɔnɔ ninnu de ye bakurubaw ye kunnafoni wɛrɛ bɛ k'a fara minnu kan sɔɔni an bena walawalaliw kɛ a y'aw bisimila dɔnkibaru kɛnɛ kana na. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Tibarikala a y'aw bisimila ko kura dɔnkibaru kɛnɛ kana na i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ kunnafoni daminɛw la cogoya min na an ka jamana kuntigi ni o ye cɛmancɛ fanga ma ɲɛma ye a b'a la ka wulikajɔ kɔni sabati jamana in fan bɛɛ lajɛlen fɛ waasa jamanaden minnu be yen ni jiko tanya bɛ u la ka se ka u dɛmɛ o de kɔni hukumu kɔnɔna na min ye a ka dɛmɛ kɔni sera senukaw kɔni mɔ olu minnu ni jiko gwɛlɛyaba kɔni bɛ u kan ni waati laban in na o de la foraji ba 2 o kɔni sen na senukaw kɔni fɛ yen nɔ waasa jamanadenw olu bɛ se ka ji sanuma sɔrɔ cogoya min na o de la fɛn min ye foraji in baara kuncɛlen a kɔni kurumbo karila ni k'a di senukaw mɔ waasa u bɛ se ka ji sanuma sɔrɔ cogoya min na a kɛra nisɔndiya koba ye barisabu u bɔra ni k'u ka nisɔndiyaw kɔni jira ka foli ani waleɲumandɔn ta ka jamana kuntigi sɛgɛrɛ. Halisa an bɛ to kɛnɛya ale bunakun kan min ye an ka jamana kɔni kɔnɔna na don min ni ale bɛ ɲɛnamaya waasa ka se ka bana kɔni gɛlɛ bana minnu ni olu kɛlen don bolo kɔfɛ fɛn ye farafina tilebɔ jamanaw kɔni kɔnɔna na fɛn min ye o don kɔni ɲɛnamayali ta ko duruna o kɛnɛ sigira diɲɛ kɔnɔ cogoya min na a sigira an ka jamana fana kɔnɔ o cogoya kelen la min kɛnɛ ɲɛmaya kun bɛ an ka jamana kɛnɛyako minisiri kolonɛli major Asan Bajalo Ture bolo fɛn min ye a laɲini ye mun ye ka se ka fɛɛrɛw kɔni kɛ musakaw olu bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na ni ka dɔ fara wulikajɔw kan ka se ka bana in kɔni kɛlɛ ka bɔ yen diɲɛ kurukara kɔni kɔnɔna na jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko bana in bɛ maa min na a bɛ taa maa miliyari 1 bɔɲɔgɔnko kɔni na n'i y'a ta kɛmɛ sigi la ko kɔni ye fɛn min ye maa 20 ko a kɔni bɛ o la maa 100 o 100 fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ min ye ni kɛnɛ kelen in kɔni kana na maaw kɔni jirala maa minnu ni olu kɔni y'u yɛrɛ kɛ cɛbɔ ye ka se ka bana in ale kɔni kɛlɛ an ka jamana kɔni kɔnɔna na fɛn min ye waasa ka se ka nin wulikajɔ belebeleba in kɔni kɛ an ka jamana a n'a dɛmɛbaa jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnenya la World Vision olu bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ ko bana ninnu kɛlɛli o ti taa tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɔni kɔ ka se ka fɛn min ye fangaw fara ɲɔgɔn kan ka hakilinaw falen ɲɔgɔn na waasa ka se ka sebaya sɔrɔ bana ninnu kan. Halisa an bɛ tɛmɛ ni kibaruyaw ye an bɛ taa segukaw fɛ yen nɔ wulikajɔ belebeleba kɛra ni ka jɛrɛba kɔni bolo da min ye musomaninw olu kɔkɔrɔmadon projet ba kɔni kunna n'an ko ma ko projet Espoir Fille fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ a kɔni sigira fɛn min ye ka ɲɛsin ni projet ba ma projet ba min ni ale kɔni nun donnen don Segu ale kɔni kɔnɔ min kɔni nun donnen don Segu Sebabugu Pelengana fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ maaw bɔra nin yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na ni kana sigi nin kɛnɛ belebeleba in kɔni kan ka se ka a jateminɛ denmisɛnnin minnu ni olu kɔni ka kalanko kɔni danna sira la ka se ka fɛɛrɛ kɔni tigɛ ka olu kɔni ka kalan kɔni kurakuraya kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu ye musolakaw ye ni olu kɔni somaw kɔni bɔra u sigiyɔrɔw la ka sababuya kɛ basigibaliya ni gɛrɛntɛ ni tɔɔrɔjugu kɔni ye o de la fɛn min ye nin sigi in kɔni kɛnɛ kana na projet in a laɲini ye min ye u y'o hakilinaw kɔni tila ni ka falen ɲɔgɔn na waasa ka se ka hakilina jɔnjɔn kɔni sɔrɔ hakilina jɔnjɔn min bɛna kɛ sababuya ye ka se ka min ye ni projet in ka se ka a lawaleya jamana in kɔni kɔnɔna na waasa bogotigini minnu ni olu kɔni jigitigɛlen don kalanko la u bɛ se ka garijɛgɛ filanan sɔrɔ cogoya min na ni k'u ka kalanko yiriwa. An bɛ taa Mopti ale marabolo la dɛmɛ taara OIM fɛ k'a ɲɛsin maaw ma maa minnu ni olu kɔni bɔra tunga na ka na faso Maliba kɔni kɔnɔna na waasa u tɛgɛ bɛ se ka don ca la cogoya min na ka se ka jɔ kɛ u yɛrɛ kɔni ye fɛn min ye maa 100 bɔɲɔgɔnko minnu kɔni bɔra tunga na ka na faso kɔnɔ min ye u ye dɛmɛ kɔni sɔrɔ dɛmɛ minnu bɛ tali kɛ jagokɛ minɛnw na min musaka kɔni bɔra nazarala keleyatɔn Union Européenne kɔni kunna a kɛkun de ye ka se ka maa ninnu dɛmɛ u bɔlen kɔ tunga na u ka se ka fɛn min ye u nun don faso kɔni kɔnɔna na ni k'u dili don fan bɛɛ lajɛlen fɛ u ka se ka sɔrɔ kɔni kɛ u yɛrɛ ye min kɔni bɛ u bɔ maafɛmaya la ka se ka min ye jamana ale sigili kɔni nɔgɔya u mɔ.
araba avril kalo tile 22 san 2026 an ka jamana minisiri min be ni ale ka wulikajɔ kɔni ɲɛsinen don kɛnɛyako sabatili ma min ye a ye UNICEF ale ɲɛma dankan a y'o kɔni bisimila min kɔni senfɛ fɛn min ye o ye hakilina falenfalen kɔni caman kɛ waasa ka se ka denmisɛnninakaw olu ka hakɛw be se ka jidi jamana kɔnɔ cogoya min na a kɛnɛ ka an ka jamana minisiri min be ni ale ka wulikajɔ ɲɛsinen don muso den ani denbaya mɔ ale kɔni kun be ni kɛnɛ belebeleba in kan fɔɔ ka taa se an ka jamana kalanko ale kɔni minisiri kɔni mɔ fɛn min ye o ka ciden fana kun be nin kɛnɛ in kan UNICEF olu ka ciden jɛkulu ma ɲɛma ni o kɔni ye Ted Sheben ye fɛn min ye ale kɔni nana ka se ka na min ye an ka jamana kɔni kɔnɔna na ka se ka ni hakilina falenfalen ka se ka a boloda waasa u be se ka ɲɛsin fɛnw ma fɛn minnu ni olu ka gɛlɛ ka tɛmɛ fɛn tɔw kɔni kan fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ u ka ni wulikajɔ in kɔni senfɛ u ni an ka jamana ma ɲɛmaw ye hakilina falenfalenw kɔni kɛ foli ani waleɲumandɔn taara UNICEF maaw fɛ k'a ɲɛsin an ka jamana ma ɲɛmaw ma u ka cɛsiri la k'a ɲɛsin jamanadenw kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmisɛnninakaw olu kɔni dɛmɛli n'u tangali ma an ka jamana kunnafoniyaw kɔfɛ an bɛ taa kɔkan jamana ale kibaraw la an b'o daminɛ sudankaw kɔni fɛ yen nɔ fɛn min ye kɛlɛ min ni ale kɔni nun donnen don fɛn min ye sudan jamana kɔni kɔnɔna na ko a kɛlen don degunba ye maaw kɔni mɔ fɛn min ye n'i y'a bɛɛ lajɛlen kɔni ta k'a lajɛ sɛnɛkɛlaw olu ka angɛrɛ ni o kɔni ye nɔgɔ ye o kan ka tɛmɛ siraba min fɛ n'an ko ma ko Detroit Dormuz fɛn min ye o siraba in ko kɛlɛ kɔni ɲɔɲɛnen don o yɔrɔ kɔni na ko o kɔni bɛna dɔ kɔni fara min ye maa miliyɔn caman kɔni ka degun kan diɲɛ kurukara kɔnɔna na bari sabu sɛnɛ ale kɔni taalan ye nɔgɔ ye ni o ye angɛrɛ ye fɛn min ye n'a fɔra k'a fɔ sira kɔni tigɛlen don angɛrɛw la ko o kɔni bɛna samiyɛ nata a bɛna o kɔni gɛlɛya diɲɛ maa kɔni bolo o de la diɲɛ tɔnba ONU olu kɔni ye wulikajɔ kɔni sabati ni ka a jira k'a fɔ fɛɛrɛ kɔni ka kɛ waasa nɔgɔ ninnu olu bɛ se ka u taayɔrɔw lasɔrɔ cogoya min na an bɛ taa Ukraine jamana ale kibaraw la min ye diɲɛ tɔnba Nations Unies olu ka lakana jɛkulu n'an ko ma ko Conseil de sécurité olu kɔni ye sigi kɛrɛnkɛrɛnnen kɔni kɛ tɛnɛn tɛmɛnen min kɔni senfɛ u sigira Ukraine jamana ale kɔni ka kibaraw kɔni kan fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ ko ka kɛɲɛ ni Rusi jamana olu kɔni ka gosili dɔ kɔni ye pankuru la k'a ɲɛsin Ukraine jamana kɔni mɔ o de la fɛn min ye sigi kɔni kɛra waasa ka se ka dɛmɛ kɔni ta k'a ɲɛsin Ukraine jamana ma cogoya min na ni kɛlɛ ninnu a bɛ se ka dɔgɔya cogoya min na fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ u ka nin sigi in kɔni senfɛ fɛn min ye u ye a jateminɛ fɛɛrɛ minnu ani kumaɲɔgɔnya minnu kan ka kɛ waasa ni kɛlɛ in a bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na tiɲɛni min ni o kɔni tara ka Ukrainekaw kɔni sɛgɛrɛ ani ka gɛlɛya min don u ka jamana kɔnɔ o dɛmɛ bɛ se ka boloda cogoya min na an lamɛnbaaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn a ka tuloma dali la bunahadamadenya ani yiriwa radio so HDFM don kibaru kɔni kɔnɔna na fɛn min ye a lasiraw ma balimakɛ n'aw denkɛ Idrissa Banimi fɛ maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛw la o ye Jose Tera ye a k'an bɛɛ waati wɛrɛw la aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio so HDFM de mankan na